Bamako ana lamini cɛ fara muso ka denmisɛnnin mabakɔrɔ bɔgɔtɔrɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen ka y'an sigilen kunnafoni balan kɛnɛ kan tali bi e tarata don in na bɔri n'o bɛnna septembre kalo tile 20 sini kɛnɛ alamisa don o ye jamana ka san 62 ɲɛnajɛ ye o tɛna kɛ ko denni ye Mali bɛ kundama min kɔnɔ an bɛ don min na ko bi bɔri diɲɛ seliginna ni bunakun bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Mali ka waati tɛmɛn'o ani Mali bɛ bolo kura min kɔnɔ kelenw don wa yɛlɛma kura jumɛn kɛra an ka cɛdenw bolomayɔrɔ ye mun ye malidenw jigisɛmɛyɔrɔ ye mun ye mun ni mun de bɛ Mali ɲɛ sini ma nin bɛɛ lajɛlen bɛna dɔn ala tɛna mɛn siga t'o la bɔgɔtɔrɔ an ka jɛ an kan bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ Mali kɛlɛkɛcɛw su ni tile minnu danbɛ dankun na minnu bɛ k'an ka jamana ka sabati ni k'a lakɔlɔsi ka bɔ juguw bolo an ka dugawu k'u ye waati bɛɛ an bɛ ala ka dugawu kɛ koyi ala k'u kisi ala k'u tanga ala ka sebaya d'u ma an b'a fɔ isa k'i bisimila i dangana kɛɲɛbagaw ka kɛnɛ tɔɔrɔ foyi t'u la perinɛti ni garanɛti ni mari janɛ bɛ cogo di u ye n balan fa ka d'aw ma dɛ an kɔni taara an munumunu salo kɛ yen baara bɛ kɛ cogo min na baaraw yɛrɛ boloda an bɛ cogo min na hakɛ minnu bɛ o ni faso ni ɲɔgɔn cɛ da donn'o na Njɔni madi n'o tɛ ka sanu don bɔrɔw kɔnɔ ka na o ma kɛ dɛ kuma kana dugu na sanu ye fɛn min ye ale tɛ dugu fɛn n'i y'a dugu dɔrɔn a bɛ tunu min dira u ma jɔni wala i fana i ka jɔni n'a ma b'a ko ja k'a fɔ ji bi ye a ka fiɲɛ bɔ an o bi bɛn jɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn ko bɛ di Bɔgɔ Tarawele joona ne bɛ n tigɛ don Sud Matin sɛbɛnnikɛla n'o ye la rédaction Bɔgɔ Tarawele kunu ntɛnɛn n'o bɛnna nin kalo in tile 19 Mande commune kɛrɛnkɛrɛnna Samanko 2 Bɔgɔ Tarawele nisɔndiya belebele tun bɛ jamana tɔgɔ la min ye an ka sɔrɔ ni nafolo kɛlɛkɛcɛw i b'a fɔ ko douaniers Bɔgɔ Tarawele olu tɔgɔ la so belebeleba so kura cɛɲumanba min ɲɔgɔnna tɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ Bɔgɔ Tarawele jamana ka cakɛyɔrɔ la o de ye Ekorombo Karila sɛbɛnnikɛla ko a ko nin y'a siɲɛ gale ye Bamako district n'o ye an ka faba ye ale kɔfɛ min ye jamana tɔgɔla cakɛyɔrɔ ni ka taa dagabana so k'o jɔ Bɔgɔ Tarawele nin y'o siɲɛ gale kabini an ka yɛrɛma hɔrɔnya taara sɛbɛnnikɛla ko a ko maa min y'a kunnawolo a daraja sɔrɔ o de ye colonel Asimi Goyita kunun min ye an ka gouvernement bɛɛ lajɛlen premier ministre min bɛ cɛmancɛ baara la Bɔgɔ Tarawele n'o ye colonel Ablaye Mayiga ka taa bila ka ministre tɔw la jamana kuntigi min ye maa minnu bɛ lasigidenya la an ka jamana in kɔnɔ ka taa bila douaniers yɛrɛ la finitigilakaw wɛrɛ Bɔgɔ Tarawele ɲɛma ni bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ min ka kɛ seere ye baara tun bɛ mun ni mun kan o de ye sokura kɔni a laɲini kɛra jamana ko min kɔni dɔn ye u ka bɔ yɔli la olu mun bɛ ka wari ɲini ka bila foroba wagade kɔnɔ jamana jigi belebeleba don olu ka baara tɛna se ka kɛ terikitɔrɔkɔ ye u ka wasanin k'u bila yɔrɔ fɛrɛlen na sɛbɛnnikɛla ko o de yɔrɔ fɛrɛlen jateminɛw kɛra ni k'a lajɛ Bɔgɔ Tarawele min ye hectare 30 bɔɲɔnko u y'o de lajɛ Samanko 2 Mande commune kɔnɔ ni k'o ta k'o di douaniers ma u k'u ka nin so lawuda belebeleba in jɔ kan sɛbɛnnikɛla ko a ko so kɔni jɔra k'a fɛrɛ ni k'a ban pewu min kɔni ye so ye sa ka taa Korombo kari o de tun bolo dalen bɛ kunun jamanakuntigi ko nafolo min donna so in na ani baara min kan ka boloda so in kɔnɔ Bɔgɔ Tarawele ale yɛrɛ se kɛnɛ kɔnɔna la ni ka taa ruban k'o tigɛ ni ka tila ka so lajɛ Bɔgɔ Tarawele k'a kanabɔ ni k'a ɲɛsin sɔrɔ ani nafolo o kɛlɛkɛcɛw ma jan ko hali bi ɲini fɛn bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn ye sɛbɛnnikɛla ko a ko nafolo min taara k'a don nin so kura in na o de ye sefa wari miliyari 4 miliyɔn 531 ale ni ɲari ye a n'a ka kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ biro min bɛ a dagosi de ka bon kosɛbɛ a ko ɲɛmaba n'o ye directeur général ye ka taa bila a ka dangan ale ni jɛrɛjɛkulu minnu sigilen bɛ minnu ka baara ye sɛgɛsɛgɛliw ye minnu ka baara ye minɛniw ye minnu ka baara ye wari yɛrɛ kimiruli ye ka taa bila fo wari jateli Bɔgɔ Tarawele bɛɛ lajɛlen n'a tɔgɔ la biro ne ko o bɛ se ka ne ta wari jati la wa i ye douane kalan kɛ n'i ma douane kalan kɛ e bɛ se ka ta cogo di bon n bɛ min f'i ɲɛna n ko wari yeli gansan ye ɲɛkisɛ la a bɛ maanifin jigi sigi wa n bɛ fɛn f'i ye Bɔgɔ n'i ɲɛ dara wari kan i bɛ suma dɔ mɛn wari nɔfɛ i b'a fɔ ko nin tɛ 1000 2000 o tɛ dɛ mugu miliyari 1 miliyari 2 i bɛ suma dɔ b'a nɔfɛ i b'a fɔ ko n bɛ wari mun girinna wari mun nɔfɛ ko nin suma kɔni t'o kɔ kura wa kɔrɔlen a mana k'a fɛn o fɛn wari kimirulu ɲɔgɔn kan wari cayalen ɲɔgɔn kan suma b'a nɔfɛ parti sakana don nka o n'a ta o ta ne bɛ jate yɔrɔ in fɛ i m'a ye maa minnu bɛ tiri kɛ ka kɔn coronavirus ko ɲɛ
kasne de b'u nun na gan b'u tigɛ la nin b'a jira k'i ye turu kɛ o b'a kalama a ka taa nɔnɔ boîte de bɛ sigi sigi ɲɔgɔn kɔrɔ gazi b'a la i m'a yɔrɔ wa i b'a dɔn nɔnɔ de ka di ne ye ni n'o jate bɛ nɔnɔ la s'i ma o ye n ka o tuma i terikɛ filaw ye Bɔkɔ Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nin baarakɛ bolodaw ye nin bɛɛ lajɛlen sigilen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ min kɔni y'an ka sɔrɔ ni nafolo minisiri ye n'o ye Alifuseni Sanu ye Bɔkari ale kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ nin ye nisɔndiya belebeleba ye a yɛrɛ fɛnɛ tun kɛlen don k'a bila dɔnw ka fini na min kɔni ye donba don an ka jamana bolo kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ nin ye wasoko ye Mali yɛrɛ ni jɔnna kun wari ye an ka foroba wagande kɔnɔna la Bɔkɔ Tarawele an ma dɔrɔmɛ kelen juru ta maa si fɛ a ko baara mun bɛna kɛ nin so in kɔnɔ wasa dan don jamanakuntigi ye danna mun ta ka d'ale kan ale fɛnɛ ka danna bɛ cɛden minnu kan Bɔkɔ Tarawele k'ale b'a dɔn k'a fɔ k'u tɛ bɔ jamana jigiya kɔrɔ jamana kɛmɛ k'a bolomadɔ nafolo mun kan Bɔkɔ Tarawele ko kuma bɛɛ diɲɛ n'a ka gɛlɛya waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o nafolo bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye a ko mun de tora bilen Bɔkɔ Tarawele min ye kɛlɛkɛcɛw minnu bɛ nafolo ɲini na Bɔkɔ Tarawele k'u kan ka dɛmɛ u kan ka bila minɛn kɔnɔ minɛn mun b'a to u bɛ fɛrɛ ni ka jamana ka hakilina bɛɛ lajɛlen jiden a ko jamanakuntigi yɛrɛ n'o ye colonel Asimi Goïta ale y'a yira k'a fɔ ale kɔni bɛ min f'u ye u k'u cɛsiri Bɔkɔ Tarawele jamana ka kan ka fɛn minnu kɛ ko jamana tɛ ɲinɛ a den si kɔ min kɔni ye baara ye Bɔkɔ Tarawele k'a bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ ka hakilinaw kan o tuma laɲini min kɛn bɛ dɔnniw bolo k'o kana dɛsɛ fiyewu a ko min kɔni ye kɛnɛ ye Bɔkari maa o maa tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara k'a yira k'a fɔ Bamakɔ kɔfɛ jamana yɛrɛ ka tila ka cakɛyɔrɔ dɔ sigi jamana tɔgɔ la min tɛ faaba kɔnɔna ye o tuma ko a bɛ daminɛ siɲɛ kelen na dɔnniw ta kɔfɛ maa tɛ kotogo dɔn jɔn yɛrɛ ta bɛ nalen dɔwɛrɛ tɛ o an bɛ turu bɛ se fɛn min ma i b'a dɔn sisan n'u bɛ k'an lamɛn o ye ka militaire ninnu ye olu ka bɔ dugu kɔnɔ u ka bɔ dugu kɔnɔ k'u lasago dugu kɔ kan o fana ye tiɲɛ ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Sud Matin kɔnɔ a ka bi bɔli don Jabate Sud Matin mɔgɔw an b'u fo u ka wuli ka jɔ la ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min u k'a ma ko l'Empire SB nin ye a ka fasiri ye ko cogo di min ye SB a ko min ye colonel Asimi Goïta ye a ye kɔrɔfɔ dɔ bɔ ni ka bɛn ni ka wele da kan ni k'o ɲɛsin jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ma waasa an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ min ye wuli ka jɔ ye min ye mouvement signataire de l'accord de paix de la réconciliation ye a bila an bɛ kadara min kɔnɔna na kunbɛn belebele min ni a baaraw nun donna ni k'a to a da ko semaine nationale de la réconciliation n'i y'a ta k'a lajɛ a kɔni a bɛ munumunu salo la min kɔni tile damadɔ o bɛna kɛ a la dɔgɔkun kelen bɔ ɲɔgɔn ko n'i ye baara in lajɛ baara ninnu donna min ye septembre kalo tile 15 ye ka bɛn alamisa ma san 2022 kɛnɛ bonya minɛ kun t'a mɛn ka di an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ma n'o ye colonel Asimi Goïta ye min ye lasigidenso minnu n'olu bɛ anw ka jamana kɔnɔna na o maa bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka taa se min ye anw ka CNT n'o ye cɛmancɛ fanga assemblée min kɛn bɛ k'o jɔyɔrɔ fa n'o ye CNT o ɲɛmaa o tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka taa se minisiri min n'o ɲɛsin bɛ maaninfinw k'u cɛ fɔ k'u cɛ bɛn min ye bɛn ni tilenya ye o bɛ se ka don ani ɲɔgɔn cɛ cogo min na min ye accord de paix d'Alger ye o fana bɛ se o kɔnɔko bɛ se ka lawaleya cogo min na o minisiri so ta an bɛ ka kalifa minisiri min na n'o ye colonel major Ismail Ouage ye o fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ wa ninnu bɛɛ lajɛlen n'i y'a ta k'a lajɛ u y'a jira k'a fɔ min ye nin semaine nationale de la réconciliation ye nin bɛna kɛ ko ye ka wa nin bɛna kɛ kɛnɛ fana ye min bɛna kɛ sabu ye bɛɛ lajɛlen ka sigi tɛgɛ di ɲɔgɔn ma maaninfinw ka yafa ɲɔgɔn ma kuru bɛ maa minnu ni ɲɔgɔn cɛ politiki kunda société civile kunda hali jamana yɛrɛ jamana ɲɛmaaw ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ o ko in bɛɛ lajɛlen bɛ se ka an bɛ se k'o bila an kɔ cogo min na k'an kunkilenna kɛ kelen ye k'an ŋɛniyaw n'a hakilinaw kɛ kelen ye waasa jamana in a bɛ dagaba wuli min na dɔ bɛ se ka bɔ funtɛni na n'i y'a lajɛ min ye semaine nationale de la réconciliation ye a kɔni a baaraw nun donna wa a bɛ to sen na wa n'i y'a ta k'a lajɛ kokura min ye colonel Asimi Goïta ye ka kɔn ale ka kɔrɔfɔ ɲɛ min ye ministre min n'o ɲɛsin bɛ jamanadenw ka cɛfɔ ni cɛbɛn ma n'o ye colonel major Ismail Ouage ye ale ye kɔrɔfɔ ta a y'a jira k'a fɔ nin tɛ hakilina kura ye koyi hakilina in jamana sariya bolo dɔ de bɛ a kofɔ ni i y'a ta k'a lajɛ min dala kabi san 2019 o 2019 n'i ye loi d'entente nationale ta k'a lajɛ a sariya cɛtigɛden min bɛ n'o ye article 7 ye o kɔni o bɛ nin hakilinaw ni ka se k'a ko maana ko n'a baara ma se ka kɛ kabi waati n'a sela ka kɛ 2022 kɔnɔna na ko kɔni k'o ye wasako belebele ye wa a bɛna kɛ sabu ye jamana dɔ i n'a fɔ n da tula la cogo min na an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ kuru min b'an ni ɲɔgɔn cɛ an funuli min kɛ bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ an ka nin bɛɛ lajɛlen fili an kɔ min bɛ an bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan n'o ye jamana ye n'o ye faso maliba ye an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o bɛ se ka wuli ka jɔ a sen fila kan cogo min na maa jugu minnu bɛɛ bɛ kɔ ka na olu u ka se ka siran jamana faso mali ye min ye diɲɛ seleke 4 ye bɛɛ lajɛlen ka se ka
jamana mi yɔrɔ jisigi hali n'a sɔrɔ o baaraw daminɛ na n'i y'a ta k'a lajɛ ministre Wage ka kɔrɔfɔ baale min ye cɔmɔtɔrɔ fanga ɲɛmaa ye n'o ye colonel Assimi Goïta ye a fana ye kɔrɔfɔ ta a ko nin semaine nationale de la réconciliation yi a sigi bɛ fɛn min kan o de ye anw ka taabolo kɔrɔw an ka danbe kɔrɔw n bɛ diinɛ na o n tɛ diinɛ na o danbe dɔ tun bɛ anw fɛ yan an b'an sinsin min kan ka jamana ni ka se k'a kɛ jamana ye o taabolo ninnu k'an ka segin o ma n'an segin o ma a bɛ kɛ sababu ye jamana in an ye fɛn minnu jɛ majɛ yɔrɔ minnu sɔrɔ o majɛw filiw ka se ka latilen min ye colonel Assimi Goïta ye a ko jamanaden bɛɛ lajɛlen k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'an bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ bɛ o de la jamana in n'o ye cɔmɔtɔrɔ fanga ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka se ka ɲɛ olu bolo jamanaden bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya sɔrɔ o bɛ tɛ taa jamanadenw ka keleya kɔ u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka kungilennaw kɛ kelen ye hakilinaw ka kɛ kelen ye an ka wuli ɲɔgɔn fɛ k'an fanga fara ɲɔgɔn kan n'an y'an jɛ k'an ɲɛsin fɛn min ma k'o bɛ ɲɛnabɔ an bolo wa n'i y'a lajɛ colonel Assimi Goïta a ye kɔrɔfɔ min ta ka lase nin kɛnɛ kɔnɔna na n'o ye semaine nationale de la réconciliation ye a ko bɛɛ lajɛlen k'i fanga fara ɲɔgɔn kan wa bɛɛ lajɛlen ka cɔmɔtɔrɔ fanga ɲɛmaaw ni ka u dɛmɛ nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ journal l'Empire kɔnɔna na SBE a ka fasiri SBE an b'ale fo mɔgɔ dɔrɔn ne bɛ n tigɛ don joona le fondement sɛbɛnnikɛla n'o ye la rédaction mɔgɔ Tarawele a ko affaire de 46 militaires ivoiriens mɔgɔ Tarawele min ye Konowari sɔrɔsiw ye i b'a ye k'a fɔ olu ka kɛlɛkɛcɛ maa 40 ani maa 6 o bɛ anw bolo Maliba kɔnɔ yan sɛbɛnnikɛla ko maa 40 ni maa 9 musolaka saba mun b'a la o yɔlila ni ka bɔ a la jamanakuntigi fɛ hinɛ ani makari ni k'a lase olu ma mɔgɔ Tarawele a tɔ tora cɛlaka 46 min ye olu kunkan ko hali bi a ko bɛ dabolo jumɛn na min ye cɛba dɔ ye an ka jamana in kɔnɔ ni o ye Ibu Group ale PDG ye mɔgɔ Tarawele ale kumana Ibrahima Jawara Damangile a ko mɔgɔ Tarawele min kɔni ye Mali n'ale kunkanko wulila bɛɛ lajɛlen ka kan ka wuli k'i sen don a la a ko ale bɛ min fɔ nin ko in na n'ale Ibrahima Jawara Damangile ale ye jɛrɛjɛkulu dɔ ɲɛmaa ye n'o ye parti malien tout court mouvement pour la solidarité et le développement MTC MSD mɔgɔ Tarawele a y'a yira k'a fɔ ale bɛna dɔ fɔ sabu nin ko in a bɛ senna kabini juillet kalo tile 10 min ye Konowari sɔrɔsiw ye u minɛna an ka pankuru jigi kɛnɛ Modibo Keyita kan hakilina jumɛn na o de ye mercenariat la mɔgɔ Tarawele sabu bugunatigɛ ma dɔn yamaruya ma d'u ma u minɛna minɛ cogo min na mɔgɔ Tarawele o tɛ sɔrɔsi nacogo ye jamana in kɔnɔ nka min ye Ibrahima Jawara Damangile a ko minɛn dɔ da bɛ jɛngɛ a kɔnɔfɛn tɛ bɔn ale kɔni dama la tigɛlen b'a kan ale ye maliden ye a bɛ waso n'a ka malidenya ye mɔgɔ Tarawele ale ye jamanaden kun kelen mɔgɔ Tarawele ale bɛ jamana ka baaraw la jamana in ka d'a ye a kanu b'a dusukun na a bɛ ko kɛ a b'a kɛ ni Mali in tɔgɔ ye a bɛ fɛn fɛn sɔrɔ a b'a sɔrɔ ni Mali in tɔgɔ ye mɔgɔ Tarawele o kuma min ye ka se ka an yɛrɛ di jamana ko la o kuma ko man ka kɛ baasi ye an si ma min ye Mali a ka in bɛ fɛn dɔ fɔ ni ko bilen kɔni nana kuma dɔ la farafinna kɔnɔ jamana hali n'a b'a ka yɔrɔ dɔ tigɛ ni k'o dilan mɔgɔ Tarawele kan jɛlen don n'o ye a ko waati dɔ sera mɔgɔ Tarawele ka hakilinaw ta ka tigɛ di ɲɔgɔnmaya kɛ ni k'an ka jamana lajɛ ni k'an ka jamana ka sini lajɛ mɔgɔ Tarawele ni ka sigiɲɔgɔnya lajɛ a ko n'i ye Mali ni Konowari lajɛ nin bɛɛ lajɛlen ye kisɛ kelen bara kelen kɔnɔ a ko Konowari ni Mali sɔn ni biɲɛ don tɛ se ka tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na n'i ye Mali lajɛ Konowari kanw b'a kɔnɔ a dagosi ka bɔ n'i ye Konowari lajɛ maliden minnu bɛ a dagosi ka bɔ mɔgɔ Tarawele k'a ye k'a fɔ ko gɛrɛntɛ de bɛna don jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ Tarawele ko an ka kuma ni sanu y'a don kuma tɛmɛ sira ka wusa n'a ye a ko a bɛ min fɔ ɲɛmaaw ye mɔgɔ Tarawele hali bi u ka sabali u k'u bolo da u dusu la mɔgɔ Tarawele u k'a lajɛ min ye ni jamana fila ka kelenya badenya sigiɲɔgɔnya baarakɛɲɔgɔnya mɔgɔ Tarawele u k'o lajɛ a ko min kɔni ye ni sɔrɔsiw ye mɔgɔ Tarawele i b'a ye k'a fɔ a bɛ faso ɲɛmaaw bolo a ko a bɛ fɛn dɔ fɔ jamanadenw ye gɛlɛya man ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ ni k'a ɲɛsin ɲɔgɔn ma a ko n'i ye kow lajɛ mɔgɔ Tarawele i b'a ye k'a fɔ Konowari hakilina ɲuman caman ta ka jamana in sɛgɛrɛ i n'a fɔ Mali ye hakilina ɲuman caman ta ka Konowari sɛgɛrɛ a ko min kɔni ye an ka jamanaban ye Félix Houphouët-Boigny n'o ye Konowari masakɛ fɔlɔfɔlɔ ye ale ye zana dɔ fɔ a ko min kɔni ye bɛn ye i b'a ye k'a fɔ ko dalafɔli tɛ dɛ ko kɛwale de don taabolo kɛwale
Bɔgɔ Tarawele a ko bɛnko kuma bɛ ka fɔ an da kɔnɔ Bɔgɔri n'a tɛ da kɔnɔ kuma ye k'an k'a ye an jogow la an k'a kɛ an taabolow la an k'a kɛ an ka hakilinaw la a ko o bɛ kusa an bɛɛ lajɛlen ma Ibrahima Jawara Ibu groupe ale ɲɛmaaba a y'a yira k'a fɔ Bɔgɔ Tarawele n'a y'a sigi kuma dɔ la dusukasi b'a minɛ Bɔgɔ Tarawele i b'a ye k'a fɔ ko furugufurugu ka don jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ a ko abada Mali ni Konowari man ka fɔ ɲɔgɔn kɔ diɲɛ foyi foyi la sɛbɛnnikɛla ko Bɔgɔ Tarawele a ko min kɔni jamana ɲɛmaw ye u k'a lajɛ an ka bɛnko la Konowari ɲɛmaw u k'a lajɛ cogo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an ka bɛnko la ale tɛ maa jalaki a tɛ jo di maa ma a bɛ min ta ka jamana fila sɛgɛrɛ o de ye an ka bɛnko la a bɛ min ta ka jamana fila sɛgɛrɛ an ka se ka furugufurugu bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ an ka badenya kɛ an ka sinjiya kɛ hali bi sigiɲɔgɔn min b'an ni ɲɔgɔn cɛ dɔ bɛ se ka fara o kolo giranni kan cogo min na sabu min ye furugufurugu ye o bɛnnen t'an ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko min kɔni jamanadenw bɛɛ lajɛlen a b'an wele an ka jeniyɔrɔ fi nin ko in na maa o maa bɛ se k'i daɲuman don nin ko in na maa o maa bɛ se ka ko kɛ nin ko in na Mali ni Konowari an kana se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ sabu kɛlɛ maa b'a daminɛ don i t'a laban dɔn kɛlɛ a bɛ taa wolo fɛn o fɛn na maa t'a laban dɔn a ko min kɔni kɛlɛ Ala m'an kisira ale ka duwawu bɛ yen nin ko in ka se ka bɛn joona a ka duwawu bɛ yen nin ko in dala bɛ se ka sa joona o tuma a ka duwawu bɛ yen Bɔgɔ Tarawele an bɛ se ka dɔ bɛ se ka fara an ka bɛn n'an ka kɛlɛya kan cogo min na o tuma ko ale ka laɲini de ye Ala fɛ diɲɛ ma don o don Bɔgɔ Tarawele ko sabu ni bɛn donna ni ɲɔgɔn cɛ an bɛɛ ka hɛrɛ n'an ka nafasɔrɔ siraw b'o de kɔnɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le fondement kɔnɔ min ye Ibrahima Jawara ale yɛrɛ kumakan don ko Ala ka jamana in ja Ala ka jamana in basigi Mali ni Konowari Ala ka kelenya badenya teriya Ala k'o sinsin an ni ɲɔgɔn cɛ ya Rabbi an bɛ taa Jibi fa fɛ Jɛka Pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jɛka Pub jɔ Bɔgɔri i tɛgɛ don Bɔjabate ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le katwa maa min ka fasiri ye nin o ye Yakuba Yasi ye Yakuba Yasi a ko an bɛ fɛn min kan o de ye anw ka i n'a fɔ i yɛrɛ datula la cogo min na jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya 22 septembre 1960 22 septembre 2022 n'i y'a ta k'a lajɛ san 62 Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ ka yɛrɛ sama ni ka bɔ marabajugu bolo n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ a kɔni kɛla sabu ye a daminɛ waati hali n'a sɔrɔ ko gɛlɛya i b'a ye k'a fɔ tagalen ɲɛfɛ ko o tola ka fisaya dɔɔni wa n'i ye kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛ jamana in bɛ danga min na bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ bamajiya wale o kɔni kɛla sabu ye ni ka jamana ni k'a dafiri kabi san 2012 k'a minɛ o waati kana bugɔ sisan la jamana bɛ denkan dɔ na kɔsada in na min ye anw ka cɛmancɛ fanga o ɲɛmaa ye n'o ye colonel Asimi Goyita ye ale u kɛlen kɔ ka fanga ni ka daraki ka bɔ Ala ma hinɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita la i b'a ye k'a fɔ min ye bandaw ye ale sugandila ni k'a kɛ cɛmancɛ fanga jamana kuntigi ye o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ o fana kalo damadɔ o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ k'o taabolo ma colonel Asimi Goyita n'a nɔfɛmaw ja u kɔni u nana ko rectification la transition o tɛ dɔwɛrɛ ye k'a siraw ni k'a latilen n'a sɔrɔ a kun jɛngɛlen don wa o taabolo sanfɛ e ko a ka baara ɲɛsinna mun ma o de ye dadigi kɛ bɛ fa min na dɛ n'olu de bɛ don an ni tasuma cɛ n'o y'an ka finitigilakaw ye sorodasiw olu ka minɛnko o bɛ se ka don bala cogo min na ha ka ja sɛgɛsɛgɛliw fana ta la ka ɲɛsin ka kɔn olu nali ɲɛ maa minnu bɛ yen n'olu kɔni da yɛlɛ sɔrɔsiw ka minɛnsankow la o dunkojuguya n'o filameriw yela fa minnu fɛ da ka se ka se o ma sɛgɛsɛgɛliw ka se ka taa ni ka o ko ninnu ka o sɛgɛrɛ o fana o sɛgɛsɛgɛliw senfɛ i b'a ye k'a fɔ kuma caman bɔla ka bi o senfɛ fana i b'a ye k'a fɔ min ye halisa ninnu kɔni m'u tɔtɔ koyi n'o ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ninnu ye u y'u ɲɛsin fɛn min ma o de ye fɛn min n'o tun bɛ anw ka kɛlɛkɛlaw jɛn dɛ n'o de ye pankurubana ninnu ye k'o san o camanba de ye ka na n'o ye jamana kɔnɔ jamanadenw kɛ k'o ye hali n'a sɔrɔla kɛlɛminɛn bɛɛ lajɛlen tɛ da kɛnɛ kan k'a kɛ bɛɛdalafɛn ye i b'a ye k'a fɔ maa caman jigi siginna binkani min n'o tun bɛ kɛ bamanjilakaw fɛ min ye jatigɛ wale kɛbɔ n'o ye terrorisiw ye u ka baara minnu n'u tun b'a boloda e ko caman ma bɔ a la avion ninnu nafura dama kana bugɔ sisan la wa o sɛbɛn i b'a ye k'a fɔ ninkuraden fiyɛla anw ka jamana finitigiw ka galabutigiya la min ye k'u ja jɔ k'u ja min ye bamanjilaka ye a ma se tugu bamanjilaka ka wuli k'a fɔ k'i bɛna bamanjiya wale ta ka ɲɛsin anw ka sɔrɔdasiw ka taga yɔrɔ ma anw ka sɔrɔdasiw yɛrɛ de bɛ wuli sa ka se ka taa maa ninnu ɲini u bɛ wo minnu kɔnɔ k'u sama ka bɔ yen ka t'o kun ci ni ka t'o dafara n'i y'a ta k'a lajɛ nin bɛ maa hakili jigin taabolo la taabolo minnu kɔni n'a bɛ maa nisɔndiya min ye anw ka finitigilakaw ye maa bɛ se k'a fɔ
ni san 62 kɔnɔna na ko sada ninnu de la sa anw ka armée an kun bɛ fɛn min nɔfɛ an b'a la k'o sɔrɔ dɔɔni dɔɔni jamana ka se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ yɛrɛma hɔrɔnya fana sɛmɛn bɛ fɛn min na o de ye anw ka finitigilakaw ka se ka minɛ ɲuman sɔrɔ o minɛ ɲuman fana sɔrɔli o san yɔrɔ ka woloma wa n'i y'a lajɛ min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ninnu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka ministre min n'o ɲɛsin bɛ faso ni jamana wɛrɛw cɛsira taamali ma n'o ye Abdoulaye Diop ye a sen yela lajɛrɛ dɔ ta ko sabanana min baaraw bɛɛ lajɛlen taara kɛ Lomé ka bɛn septembre kalo tile 6 ma san 2022 o senfɛ a ye kɔrɔfɔ caman bɔ ni ka bi a ko min ye anw ka jamana ye anw ka jamana ka kelenya o kuma taa ni maa cɛ wa anw ka jamana kanali baaraw o fɛɛrɛ tigɛli fana o taa ni maa cɛ n'i kɔni ma ɲɛ k'i bɛna fara anw kan k'an dɛmɛ an ka jamana kananko la kɛrɛnkɛrɛnnenya sécurité ko o kɔni o bɛ to anw yɛrɛ bolo maa minnu fana ka d'an ye an bɛ teriya don an n'olu ni ɲɔgɔn cɛ dɛmɛ min kɔni b'an n'o jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o de ye o kɛra i bɛ se k'an dɛmɛ ni marifa ye sa o walima i bɛ se k'an dɛmɛ ni hakilina ɲuman ye i na an bɛ jɛ ni o ye nka ka taa fɔ k'anw de b'an yɛrɛ to e bolo anw ka kananko e de sago ni dungɔ bɛ o la wa tila k'anw ka jamana ni k'a fan dɔ dilan aw ka taa yanfɛ aw kana don yanfɛ o banna pewu min Abdoulaye Diop ye a ko min ye anw ka jamana ye k'a sera waati ye sa jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen k'i fanga fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ an b'a la k'a kɛ cogo min na kabi colonel ninnu na waati kana bugɔ sisan la min ye jamana ye a bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ wa jamana tɔgɔkɔrɔ min n'o tun b'a la ni sigiɲɔgɔn jamanaw bɛ siran anw ɲɛ o toa ninnu b'a la ka na dɔɔni wa bi n'i y'i bɔ k'i jɔ k'e bɛ bɔ Mali la bɛɛ lajɛlen b'i tɛgɛ kɔrɔta o bɛɛ lajɛlen o sɔrɔla jɔnniw ka wulikajɔ fɛ min ye colonel Assimi Goïta n'a nɔfɛmaw ye olu de kɛn bɛ sabu ye ka jamana ni k'a to a kɔrɔ segin a ma wa n'i y'a lajɛ gɛlɛya ma ban koyi gɛlɛya ka ca ko nka ko caman bɛ yen sɔnni ka sigi o kan min ye halisa taa ni ka segin bɛ kɛ fɛn min nɔfɛ sɛbɛnfura fasiri kɛbaa ka fɔ la o de ye minɛnko in ye n'i y'a lajɛ bi anw ka jamana kabi août kalo tile 9 san 2022 anw ka forces armées maliennes u ye pankuru minnu sɔrɔ n'o bɛ wele ko hélico d'attaque n'olu ka spécialité tɛ dɔwɛrɛ ye ka jugu to dugu ma ka taden tiɲɛ a kɔnɔ n'o ye SU-25 ye o caman den bɛ an bolo L-39 o caman bɛ an bolo olu kɔni combat aérien u ka baara bɛn bɛ o ma n'o ye 8 mm ka taa se Mi-24P ma n'o ye transporteur léger ye nin bɛɛ lajɛlen baden bɛ anw ka jamana finitigilakaw bolo bi minnu kɔni bɛ wulikajɔ la jamana seleke naani Bamaji wale bɛ se ka bolo kan cogo min na Bamaji mana kɛ fan o fan fɛ k'a ɲini k'a ye ani lajaba min ka kan k'o da a kan nin ye wulikajɔ ye maa bɛ se k'a fɔ anw ka nin ɲinɛ 22 septembre a san 62 ɲɛnajɛw kɛtɔla maa bɛ se k'a kɛ an kun kɔrɔtalen an b'a kɛ an sewale nin ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le katoa kɔnɔna na Yakuba Iyas a ka fasiri don la sirène bɔgɔtɔrɔ sɛbɛnnikɛla n'o ye Jean Wake ye Jean Wake ko an ka taa Falajɛ bɔgɔtɔrɔ sibiri tɛmɛnen ye min ye école de la gendarmerie nationale du Mali bɔgɔtɔrɔ de olu ka promotion belebele dɔ bɔra n'o ye sous-officiers ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni nisɔndiya farala nisɔndiya kan sabu n'i ye jateminɛ kɛ Mali gendarme u sigili sen kan bɔgɔtɔrɔ de o san 62 o seli ɲɛnajɛw tun bɛ min ye denmisɛn minnu tun bɛ kalan na bɔgɔtɔrɔ de olu fana ka kalankuncɛ baaraw ni ka tila k'o fara gendarmerie yɛrɛ ka anniversaire kan wari ja farala ja kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye école nationale de la gendarmerie a kɔnɔna fara dɛbɛ wari min ye jalabatigiw ye ka taa bila jalamanganu la ale ni civiliw la bɔgɔtɔrɔ de bɛɛ lajɛlen kɔni taara ni ka taa seli ɲɛnamaya ni k'a ka nisɔndiya bolo da bɔgɔtɔrɔ de min ye gendarmew ye i b'a ye k'a fɔ nin baara in daminɛna an ka jamana in kɔnɔ waati mun na bɔgɔtɔrɔ de b'a ye k'a fɔ écoleden maa 100 ani maa 22 olu de ye Mali gendarmerie daminɛ olu de y'a daminɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko promotion mun bɔra n'o ye sous-officiers ka promotion ye promotion 29 na bɔgɔtɔrɔ de maa minnu tun bɛ o formation na o ye maa 100 ni maa 39 sɛbɛnnikɛla ko a ko promotion kɔni tɔgɔ taara ka da maa min na o de ye adjudant chef Alama hinɛna la Adama Dabo ale tun ye gendarme ye brigadier territorial mun filɛ nin ye Tamanen min kɔni ye o commandant ye ale tun bɛ o baaraw la Bamanci jugulakaw minnu y'i tɛ Mali ka hɛrɛ fɛ olu de taara firingan kɛ bɔgɔtɔrɔ ni ka taa a fa sɛbɛnnikɛla ko a tun bɛ baara ɲuman min na Tamanen n'a lamini gendarmerie y'a bila ci min na bɔgɔtɔrɔ de k'a kɛ a diinɛ n'a ŋaniya ye o hakilina kama
min kɔni gendarme u y'a yira k'a fɔ sa min kɔni ni promotion 29 ye u k'o tɔgɔ ta ni k'a da la min kɔni ye somaw ye ka bɔ Bankumana sigiɲɔgɔn balimaw Bɔkɔtɔrɔ Manden commune u y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ye hakilina mun ta a bɛnn'u ma a diyar'u ye tama sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye olu balima min taara Bɔkɔtɔrɔ de nin tɛ se ka wuli bilen nka min kɔni k'a tɔgɔ da n'i ye maa tɔgɔ da badabada de don o b'a yira k'a fɔ ɲinɛ tɛna se ka k'a tigi kɔ Bɔkɔtɔrɔ de maa minnu y'ale kɔn tiɲɛ so jalabatigiw jamana ɲɛmaaw o tuma hakilinaw ka taa ale la min ye accident chef o b'a yira k'a fɔ k'a tun bɛ ka baara min kɛ min kɔni ye diinɛ n'a ŋaniya ye Bɔkari ko de saralen filɛ nin ye a ye sɛbɛnnikɛla ko a ko kɛnɛ bonya n'a karama a tun bɛ maa min bolo o de ye ministère de la défense des anciens commandants o secrétaire général n'o ye général de division Sidiki Samake ale kɛrɛfɛ min ye chef d'état-major des armées ale ka dangan général de division Ousmane Wele ale fana kɛrɛfɛ maa min tun bɛ o de gendarme ka directeur général ye n'o ye général de brigade Samu Menkɔrɔ Jakite ale fana kɛrɛfɛ min ye commandant des écoles des centres de formation de la gendarmerie colonel Moucha Jara ale kɛrɛfɛ min ye officiers caman de tun bɛ yen cɛjan ale fana tun bɛ yen n'a fɔra ko cɛjan gendarmerie kɔnɔ min ka yɛlɛ ka di gendarmerie n'i y'a ye fo gendarmerie nɛgɛ bɛ don i la a ka tenue bɛnnen don a la a ka bere bɛnnen don a la chef escadron Lassine Tama Keta Bɔkɔtɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye janya o ye yangan ye a ko min kɔni ye kɛnɛ ye a kɛra kɛnɛ wasalenba ye Bɔkɔtɔrɔ i b'a ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu kɔni bɔra promotion 29 n'o ye Adama Darabo accident chef ala ma hinɛna la Bɔkɔtɔrɔ ye kuma min taara k'u sɛgɛrɛ u k'u kalen jamana ye jamana bɛ n'u bila baara min na Bɔkɔtɔrɔ u tɛ jamana janfa u tɛ boli u tɛ siran Bɔkɔtɔrɔ hali n'u ni bɛ to jamana kunkan Bɔkɔtɔrɔ u jɛlen don n'o ye u y'u kalo kan k'u sɔnn'o ma Bɔkɔtɔrɔ min ye u ye kalan min kɛ i b'a ye k'a fɔ lakana kɛlɛ min ye adamadenya kɛlɛ jamanadenw tɔbɔtɔli kɛlɛ ka taa bila bɛn ni basigi o kalan u y'o fana boloda jamana yɛrɛ bɛ se ka diya cogo min na sigi bɛ se ka bɛn balimaya bɛ se ka bɛn maaw ni ɲɔgɔn cɛ u ye nin bɛɛ lajɛlen kalan de kɛ Bɔkɔtɔrɔ min ye gendarme ye u ka baara bɛɛ tɛ minɛli ye u ka baara bɛɛ tɛ kɛlɛ ye Bɔkɔtɔrɔ min ye ka dugudenw sensibiliser ka bɛn ni kɛlɛya don ani ɲɔgɔn cɛ Bɔkɔtɔrɔ ka sigi ja ɲɔgɔn bolo ni ka hakilina jugu bɔ mɔgɔw kunkolo la o fana y'u ka baara belebele dɔ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye promotion tɔgɔ taara ka da maa min na n'o ye accident chef Adama Dabo ye ale yɛrɛ donna gendarmerie la Bɔkɔtɔrɔ san 1992 ye Bɔkɔtɔrɔ min kɔni ye tamani i b'a ye k'a fɔ Bamanju kɔni taara Ninkɛnɛ Karaba k'a to a ka baara la tamani sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye gendarme ye Bɔkɔtɔrɔ mun de tor'u bolo u y'a yira k'a fɔ o ka ni san 62 ɲɛnajɛ ani promotion min ye 29 olu ka bɔli Bɔkɔtɔrɔ o de gendarmerie bɛ kundama min na Mali kɔnɔ hali bi ko ka dɔ fara u cɛsirijala kan ɲɛmaa tun bɛ yen bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko Mali gendarme Bɔkɔtɔrɔ jɔyɔrɔ mun b'u la tulonkɛko tɛ Mali gendarme hakilina mun b'u la jamana lakanani ko la hakilina mun b'u la bɛn ni kɛlɛ sabatili ko la bɛɛ ko o tuma ko tɛ tulonkɛko ye o tuma hali bi min ye gendarme ye jamana jigi dalen bɛ u kan min kɔni ye accident chef Adama Dabo ye a tɔgɔ taara ka da promotion mun na ko min ye Adamaya tun sen n'a mɛ dingɛ mun na k'u sen da o dingɛ kelen na sabu cɛ duman kun don cɛ gɛlɛn don a tɛ siran a tɛ yɔgɔyɔgɔ a tɛ a kunna si tɛ cɛ a kan o tuma a nin tora k'a to jamana lakanani la o tuma yarabi Ala k'a dayɔrɔ suma Bɔkɔtɔrɔ a nin bɛ to tuma min na o kɛra mai kalo tile 25 san 2022 an kɔrɔ tɛmɛnen mai kalo tile 25 san 2022 min ye accident chef Adama Dabo ye Bɔkɔtɔrɔ cɛ duman kun don min ye a ka dugulamɔgɔw n'o ye Bankumanakaw ye Bɔkɔtɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen bɔra a donsow a dugutigilakaw alimamilakaw dugu maakɔrɔw cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen ko olu ka den min kɛra kunnawoloden jamana kɔnɔna la Bɔkɔtɔrɔ de o tuma tɔgɔ dali ko bɛna kɛ olu ɲɛna maa min tun bɛ kɛnɛ kan ni ka kuma fana lase lieutenant à la retraite Ali Badara Gakou Bɔkɔtɔrɔ hali bi cɛ duman don min ye chef escadron Lassine Tama Keta Bɔkɔtɔrɔ de hali bi wulikajɔ mun b'u bolo an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ Ala k'a ɲa Mali gendarme ni finitigilakaw bɛɛ bolo kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la sirani kɔnɔ a ka bɔli don Bɔjabate sirani maaw k'u fo ka fasilijɛkulu fo kosɛbɛ n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Nouvelle Horizon Nouvelle Horizon min ye foroba lajɛrɛ ye e ko anw ka minisiri min n'o bilala premier ministre ya jɔyɔrɔ la fɔlɔ n'o ye premier ministre intérimaire ye colonel Abdoulaye Mayiga a bɛna taa i sen don nin foroba lajɛrɛ la lamɛrikɛn jamana kɔnɔna na nin foroba lajɛrɛ nin bɛna kɛ a tako 77nan ye n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛna sigi sen kan septembre
kalo tile 13 ka taa se a 23 ma san 2022 min ye États-Unis faaba ye n'o ye New York ye a bɛna kɛ yen wa n'i y'a lajɛ anw ka faso Maliba a jɔyɔrɔ bɛna taa fa maa min fɛ o de ye colonel Abdoulaye Mayiga ye premier ministre intérimaire n'i y'a lajɛ a ka wuli ka jɔ o dogon tɛ maa na ale de ye anw ka cɛmancɛ fanga gouvernement o fanga bulon o ka kuma lasela don wa n'i y'a lajɛ fana a bilala maa nɔ na maa min fana kun ye cɛ gɛlɛn ye min bɛ kuma gɛlɛnw fɔ n'o ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye a fari gan bɛ dɔɔni nka an bɛ dugawu dɔ kɛ Ala ka lafiya di n'i ye colonel Abdoulaye Mayiga lajɛ Mayiga taara Mayiga nana u bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ ye kelen ye faso kɔnɔ min bɛ u la ani wulikajɔ min bɛ u la jamanadenw ni k'u lafiyali siratigɛ o fɛɛrɛw ɲinili la o kɔni u ka baara ni u ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ o ma wa n'i ye nin foroba lajɛ ta ko 77 lajɛ n'o ye 77e assemblée générale de l'Organisation des Nations Unies o baara minnu bɛna taa kɛ ale kɔni k'a nata Mali jɔyɔrɔ fa nka u yalima ko a bɛna taa kɛ Mayiga fɔlɔ in a bɛna t'i sen da o sen da nɔ na wa n'o ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye bawo hakilinajigi n'i y'a ta k'a lajɛ docteur Choguel Kokala Mayiga nin lajɛrɛ dɔ de senfɛ a taar'i jɔ Nations Unies tribune na ka kuma gɛlɛnw ni k'o ta ni ka marabaajuguw sɛgɛrɛ maa minnu bɛ yen n'u kɛn bɛ ka janfa gɛlɛnw ta ka ɲɛsin faso Maliba ma dibi walew a ye nin bɛɛ lajɛlen de barakolon ci ni k'a filɛkolon fili ji la n'i y'a lajɛ min ye septembre kalo tile 25 tɛmɛlen ye a donni kama san 2021 min ye Nations Unies tribune ye docteur Choguel Kokala Mayiga a kɔni a ye kuma gɛlɛnw caman fɔ janfa minnu labɛn bɛ faso Maliba kama minnu tɛmɛna ani minnu labɛn bɛ n'u waatiw ma se fɔlɔ a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na ni k'a bɛɛ lajɛlen walaka tubabu kɔni dabaliya banna wa n'i y'a lajɛ o kɔni kɛla sababu ye ni ka dawula belebele di docteur Choguel Kokala Mayiga ma o tɛmɛlen kɔ a kɔni a sen cun faso Maliba la yan ko délégation de ma fara ɲɔgɔn kan ni jamakulu belebele ni ka taa kunbɛn pankurujigi kɛrɛ kan wa docteur Choguel Kokala Mayiga k'i y'an kunna wolo i ye kuma min fɔ maa caman bɛ kuma ni ŋunuŋunu i tɛ se k'a fɔ kɛnɛ kan nka kuma in fɔra yɔrɔ min fana na bɛɛ lajɛlen tɛ se k'i ja gɛlɛya ni k'i jɔ o kɛnɛ kan ni ka kuma in ni k'a lase kɛra maa fɔlɔ ye maa min sera k'o kuma lase jɔnkala i bɛ fo i ka wulikajɔ la i bɛ ko i ka fasoden kanu na faso kanu min b'i la a n'a jamanadenw hinɛ min b'i la o kɔni i bɛ fo o la kosɛbɛ k'a tanu k'a waleɲuman dɔn wa ko n'i y'a lajɛ docteur Choguel Kokala Mayiga ka nin kɔrɔfɔw bɛɛ lajɛlen baalen maa min n'o bila an bɛ a nɔ na bi bi in na fɔlɔ in tɛ bamanankan de ye ko intérimaire min kɛn bɛ PM intérimaire ye n'o ye colonel Abdoulaye Mayiga ye ale fana bɛna taa i sen don nin foroba lajɛrɛ la o foroba lajɛrɛba in fana kɛrɛfɛ i b'a ye k'a fɔ min ye farafinna jamanakuntigi minnu bɛ yen olu fana bɛna ɲɔgɔn ye mangani dɔ kɛ sommet in kɛrɛfɛ n'o ye nin assemblée générale in ye o senfɛ min ye colonel Abdoulaye Mayiga ye min n'ale bila an bɛ docteur Choguel Kokala Mayiga nɔ na ko yalima a bɛna se kuma gɛlɛn a bɛna se k'i jɔ Choguel Kokala Mayiga nɔ na wa ka kuma gɛlɛnw fɔ min ye faso Maliba ye danaya min dan b'a kan i b'a ye k'a fɔ ko danaya ye k'a ma ta gansan ka d'a kan koyi b'a ye min ye colonel Assimi Goïta ye cɛmancɛ fanga ɲɛma a ye danaya da maa o maa kan i n'a fɔ docteur Choguel Kokala Mayiga a bɛɛ lajɛlen ye cɛ gɛlɛnw ye a bɛɛ lajɛlen ye kuma lagɛrɛn fɔlɔw ye wa min ye colonel Abdoulaye Mayiga fana ye a fana k'a b'o sira kan o dɔ bɛ sɔrɔ a ka wulikajɔw fɛ a ye gouvernement ka kumakan minnu lase an ka jabaranin kan n'o ye ORTM ye mo ko gɛlɛn n'o bɔra ka jɔ o jaabi o kalali o sɛbɛnfura bɛ ta ni k'o d'a ma a b'o don a kɔngɔn na ni ka n'i sigi plateau kan a bɛ kuma minnu fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ nimisi wasa sɔrɔ wa k'a ka nin taali la n'a seginna yalima a fana a bɛna taa an kunna wolo ye wa kɔrɔfɔ bɔn bɛ ka bin wa kuma minnu bɛ yen ni jamanadenw sigi bɛ ni a kuru y'u kɔnɔ o kumaw labɛn b'a bolo ka t'o fɔ tubabubilen ye wa nin kuma bɛɛ lajɛlen kɔrɔfɔ ɲininkaliw bɔn bɛ ka kɛ nin ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na Demba Konte a ka fasiri don kuma ka ɲi te yasa ni te zara an b'an kun jan n'o fila ye o bɛɛ bɛn n taara nana dantigɛli wɛrɛ tɛ o ne ko bala cogo bɛ wari ne bɛ tigɛ don joona Tamani info sɛbɛnnikɛla n'o ye Moribafin Kamara a ko min ye baara ɲuman wari tɔrɔ de ni maa min kɛra baara ɲumankɛla ye wari ni maaw ma dɔn ye Ala b'a dɔn ye sɛbɛnnikɛla a yira k'a fɔ baara ɲumankɛba dɔ wari n'o ye Mamadu Naman Keita n'ale ye directeur national de Wurutɔ ale ɲɛmaaba kɔrɔ wari tɔrɔ de ko ɲinɛ
ɲɛma ka kɛ a ko malikura ko la dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ye ingénieur visionnaire ye a ko n'i y'a lajɛ baara ka d'a ye baara o baara n'a ka di maa ye i tɛ fili a kɛcogo ɲuman na a ko o de y'a to danaya tara ka d'a kan maaw jigi dara kan bɔri a ka hakilina diyara maaw ye bɔri ba ye k'a fɔ jamana ɲɛmaaw u ye bonya ta ka d'a kan min ka kɛ directeur national des routes avril 2015 sɛbɛnnikɛla ko maa min don a galabu ka kɛnɛ a tɛ farifa ɲɛdɔn o tuma min ye kɛnɛkisɛjɛ kan ka wulikajɔ kɛ ŋayaki wɔri tɔrɔ ye ni ka taa baara lajɛ baara o baara n'a bɛ boloda jamana fɛ ale min ye sirako o ɲɛmaa ye wɔri tɔrɔ a bɛ taa lajɛ baara kan ka kɛ hakilina mun na maa minnu bɛ yen bɔri n'olu kan ka kɛ o tuma yan'u b'a daminɛ a yɛrɛ ka kilisi a yɛrɛ ka dɔdɔlima a b'o de boloda baara kan ka kɛ ni dangana min ye n'a y'a bila yɔrɔ min na a tɛ bɔ yen bɔri sabu i b'a ye k'a fɔ ingénieur ka ingénieur don Mamadu Naman Keita bɔri tɔrɔ de min kɔni ye cɛ don bɛn ni kelenya ka di maa min ye a ko n'a y'a ɲin bɔ hali tɛ fɛ a k'a datugu sabu yɛlɛ bɛn b'a da kɔnɔ maa ŋɛɲɛma tɛ dusukɛla don bɔri baarakɛla don bɔri a sabalilen don a ko o de y'a to maaw ka danaya b'a kan maaw ka bonya b'a kan n'a ye fɛn fɛn bila yɔrɔ yɔrɔ bɔri tɔrɔ o tɛ bɔ yen a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye san 1993 i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye ingénieur ye bɔri a wulila k'i jɔ ni o ye a ko min kɔni ye a ka promotion a kɛra major ye o b'a yira k'a fɔ bɔri a ka baara kalan kɛcogo a ɲɛna kojugu a ko a donni min kɔni ye milieu kɔnɔna la n'o ye direction nationale des transports i b'a ye k'a fɔ min ye baara kalan ka taa bila baara yɛrɛ daminɛli bɔri tɔrɔ k'a ye munumunu salo bolo da so ni so ɲɛ kɔnɔnaw la a ko foyi tɛ min ye transport ko kan foyi tɛ sira ko kan bɔri tɔrɔ n'a ma min ɲɛ dɔn o tuma ni min dogolen bɛ a la a ko de kama jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Ibrahima Boubacar Keita ale ye jateminɛ kɛ ni k'a lajɛ cɛba min don o tuma ko jamana mago bɛ a la ni k'a ta ni k'a kɛ directeur national des routes ye Boubacar i b'a ye k'a fɔ sira caman dilanna a da bɛ a la a sen bɛ a la a ka hakilinaw bɛ a la ɲininkaliw bɛ ta k'a sɛgɛrɛ a ko min kɔni dogodogo la a bɛ maa minnu bilasira hali maa minnu bɛ yen n'u bɛ kɛ yɛrɛ baaraw la a k'o de dagosi ka bɔ maa caman bɛ yen u bɛ baara caman minɛ u jigi ye maa min ye u bɛ boli daliba dali ni ka t'u jigi sɛmɛ maa min na o de ye Mamadu Naman Keita ye Bɔri min ye diɲɛ sutura ye o tuma min ye gundo kɔnɔna ye a b'u bilasira u kan ka baara kɛ ka sɔrɔ u tɔgɔ ma fɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko o de kama min kɔni malikura an bɛ don min na ko bi Bɔri tɔrɔ de ɲinɛ kɛ bɛ Mamadu Naman Keita kɔ dɛ a n'u man kan bada dɔnniya mun b'a la kalan mun b'a la bilasirali mun b'a la jamana kanu mun b'a dusukun na o tuma malikura jɔli ko la bi Mali mago bɛ cɛba gɛlɛn minnu na Bɔri tɔrɔ de Mamadu Naman a kan ka bila jɔyɔrɔba dɔ la Bɔri a ye baara minnu nun don hali bi a k'a laban baara kura minnu ŋaniyalen bɛ yen a ka se k'olu baaraw daminɛ a ko a ma bila fɛn na abada ni jiginna yɔrɔ sɔrɔla la a ma bila fɛn na abada n'a ma kɛ jamana ɲɛmaaw ka hakilina ye a ko Mamadu Naman Keita Bɔri tɔrɔ de maa dɔ yɛrɛ kɔni damasiyɛn département kɔnɔ k'a yira k'a fɔ k'olu tɛ fɛ u tɔgɔ ka fɔ nka k'olu b'a dɔn ko kelenya mun ka d'a ye bɛn mun ka d'a ye k'a ni maa o maa n'u ye baara boloda ɲɔgɔn fɛ Bɔri tɔrɔ de ko jiginna yɔrɔ kisɛ kelen u tɛ sɔrɔ a la o de ka gɛlɛn kosɛbɛ ɲɛma la sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni Mamadu Naman Keita ye Bɔri tɔrɔ de a kuma k'ale dalen b'a la a tigɛlen b'a kan o kuma malikura hakilina kura la o kuma ko wele kan ka bila ma don n'a nataw la janko foroba baara minnu bɛ yen Bɔri yan'an bɛ taa maa wɛrɛ ta kɔfɛ ka na bila o la a kɛba a hakilina ɲuman bɛ maa min na a dusukolo ni a dɔnniya lakika o kuma o b'an bolokɔrɔ ka ban ko yanni maa min bɛ taa kale dan sinɛni ɲɛna kungo kɔnɔ i t'a dɔn i ka bamusoba ɲɛna so kɔnɔ wa Mamadu Naman Keita o kuma ko ingénieur de classe exceptionnelle kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Tamani info kɔnɔ Moribafin Kamara ale ka sɛbɛnni don Moribafin Kamara ka fara Tamani info fasirili jɛkulu kan wajaba t'an b'u bɛɛ lajɛlen fo o ko ten cɛ kɛmɛ bɛ ni dɛgɛ min ni cɛ i t'a y'o la ɲagaɲimi ye nin ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko le katoa maa min ka fasiri ye nin ye o ye Jame Izo ye Jame Izo a ko min anw ka minisiriso kɔnɔna ye kɛrɛnkɛrɛnnenya bolofara minnu n'o ɲɛsin bɛ nafolo ko ma minisiriso a sigin bɛ nafolo min kan o nafolo kan ka lataama cogo min n'o ye direction des finances du matériel ye n'an ko a ma bakurunba la ko DFM o ni minisiri cɛ ko yalima ko ni jɛngɛ ou bien ni majɛ nafolo fa min jɛ ko jɔnni kan ka nɔminɛ ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ ko n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ minisiri tɛgɛnkɔni ni ɲɛw bɛ jɔ ale fɔlɔ de la yanni an ka se DFM ma bawo n'i y'a lajɛ DFM tɛ baara kɛ musaka bɔli siratigɛw la ka taa sɔrɔla minisiri o tɛ a kalama minisiri
ministre ale kɔni ta ye ka a ka yamaruya ni ka o di min ye DFM ye a ka se ka baaraw ni ka sɔrɔ k'u bolo da ko nka ko n'i y'a lajɛ bi na sariya minnu n'olu fɔ bɛ DFM ka baara latamali hukumu kɔnɔna na ko yalima ko a kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛ labato wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ hakilinajigi min ye direction des finances du matériel ye o service a sigila sen kan ni ordonnance numéro 09010 dɔ ye PRM min n'o ta la marisi kalo dɔ tile 4 san 2009 wa a tilala ka farankan dɔ kɛ n'a bɛ wele nanzarakan na ko rectifié par la loi o numéro 09 kelen 010 min n'o ta la juin kalo dɔ tile 9 san 2009 kelen o kɔnɔna na wa n'i y'a lajɛ min ye DFM ye a fana ka baara a sigiyɔrɔmalen don wa n'i y'a lajɛ fana bɛɛ lajɛlen de dulon bɛ ale la bawo baara minnu bɛ n'u tɛ taa nafolo kɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛjɔyɔrɔ ye a ye wa a yɛrɛ fana ka cakɛda e ko centre de documentation dɔ o sigi bɛ Senkango ani informatique subahana mansi min ye diɲɛ laban kunnafonidi siraw ye o taabolo o dɔ tan bɛ ni ka kalifa a la waasa musaka minnu bɛ kɛ sɔrɔ minnu bɛ kɛ ka taa se musakaw ma u bɛɛ lajɛlen ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko musaka kɛla a suguya ka dɔn a taara sira minnu fɛ o bɛɛ lajɛlen ka dɔn o bɛɛ lajɛlen fana bɛ taa mara fɛn min kɔnɔna na o de ye appareil informatique ninnu kɔnɔna ye wa ko n'i y'a lajɛ a bɛ mara yɔrɔ la maa bɛɛ lajɛlen tɛgɛ se yɔrɔ min ma wa archive o fana bolo d'an bɛ ka ɲɛsin hakilina ninnu ma min bɛ fond documentaire ni ka o kofɔ o fana bɔlen koyi n'i y'a lajɛ min ye DFM ye bolofara fɔlɔ min n'an da bɛ se o ma o de ye division finance ye o division finance ale kɔni ka baara ɲɛsin tɛ fɛn wɛrɛ ma min ye musaka min n'o ye dépense ye o kan ka kɛ ni siratigɛ minnu ye a bɛ kɛ jɛlenya minnu na sariya sirabolo minnu kan ka taama min ye stratégie budgétaire ye da bɛ don bɛɛ lajɛlen na ni k'o bɛɛ lajɛlen ni ka o larawe k'o larawe k'a lajɛ n'a sɔrɔla fili tɛ fan dɔw fɛ n'o bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ baara bɛ sɔrɔ ka boloda o fana bolo ye koyi min ye division approvisionnement et marché public ye o fana a da bɛ don o fana na o fana taabolo n'i y'o lajɛ olu kɔni o ni division finance bɛ ɲɔgɔn fɔ koyi bawo min ye approvisionnement ni division finance ye olu bɛɛ lajɛlen kun n'a ye kelen ye ka marchéw lajɛ n'o ye sugubulon ye a kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ jamana sariya bolo kɛn bɛ ka taabolo minnu fɔ yalima a tɛmɛn'o sira ninnu fɛ wa o bɛɛ lajɛlen bɛ larawaya fɛ n'o ye bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ o siraw bɛɛ lajɛlen lajɛya la ale a bɛ yamaruya di wa n'o ye division approvisionnement ye o baaraw ka se ka boloda n'o fana bɔla yen division comptabilité matière o fana o taabolo ɲɛsin bɛ fɛn min ma document comptable ani fichier nécessaire minnu n'o o ye gafew ye gafe minnu kɔni n'olu tɛ taa ni jiraliw n'o ma kɛ a kɔnɔna na k'a jira k'a fɔ nin baara ninnu de boloda la nka a kan ka boloda nin sira ninnu fɛ sira ninnu de kan ka taama a fɛ n'i y'o ko bɛɛ lajɛlen lajɛ facture minnu n'olu bɛnna u bɛɛ lajɛlen kan ka tɛmɛ ni maa kofɔlen de ka bolo kan n'o ye division comptabilité matière ye ka se k'a ko larawe n'i y'a mɛn marché ditɔla a ye na ni facture proforma ye yanni facture réelle ka na o kan ka tɛmɛ maa min ka bolo kan dɛ o de ye division comptabilité matière ye olu de b'a a sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ k'a larawe yalima sariya bolo siraw taamana k'a lajɛya wa nka nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Buwa Jabate maa b'i yɛrɛ ɲininka yalima ministre so ninnu a DFM b'a la ka nin sira ninnu bɛɛ lajɛlen taama wa bawo min ye vérificateur général ka taamaw ye a n'a ka sɛgɛsɛgɛliw n'a ye munumunu salo kɛ nin ministre so ninnu kɔnɔna na bɛɛ i bɛ taa sɔrɔ nafoloba mugu kule o de tununa i n'a fɔ to tununa nugu la maa b'i yɛrɛ ɲininka yalima sariya ninnu ta kun ye mun ye nin baarakɛminɛ ninnu sigili sen kan a sigikun kan n'a sigi kan a sigin bɛ ka taa kun jumɛn kan ɲininkali b'a la ka kɛ bawo nin bɛɛ lajɛlen tɛ se ka sigi sen kan ka tila ka taa fɔ foroba nafolo k'a bɛ tunu maanifin bolo ka taa sɔrɔ sɛbɛn ma ye a la a dɔw bɛ yen a nafolo bɛ tunu sɛbɛnfura tɛ ye a la jagɛlɛya n'i y'a lajɛ maa caman bɛ yen n'i y'u minɛ i n'a fɔ karamɔgɔ Daba Tunkara ɲuman i b'a fɔ i k'u minɛ k'i ɲin genge u la bawo nafolo n'a tununa a kan ka lataama ni sira minnu ye e kan ka sɛbɛnfura minnu bɔ k'o jɔ e tɛ se k'i ja gɛlɛya e n'i ka ministre ka wari bɔ n'o ye foroba nafolo ye k'a don sira dɔw fɛ ka taa sɔrɔ ministre b'a kalama ka taa fɔ ko sɛbɛnfura tɛ o la o ɲininkali kan ka kɛ ko yalima k'i y'o kɛ ka da kun jumɛn kan Fadiri Kɛba n'o ye Jame Izo ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ni anw ka jamana sariya bolo ninnu bɛɛ lajɛlen sira taamana k'a lajɛya a bɛ kɛ sabu ye foroba nafolo caman bɛ u tɛ tunu wa n'u ma tunu fara anw ka majɛ bɛ fa minnu jɛ wagande kɔnɔna na o majɛ ninnu na kɛ sira wɛrɛ ka o don musaka wɛrɛw dafɛ min bɛ se ka kɛ sabu ye jamana ka se ka wuli ka jɔ a sen fila kan nin ko ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le katwa kɔnɔna na Jame Izo a ka Fadiri Jame Izo Bakari an bɛ foli ta ka sɛbɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn sabu n'i y'a mɛn ɲɔgɔnna gɔngɔn durunbala tɛ i tɔrɔn fila de bɛ duguma n'i y'a mɛn ɲɔgɔnna kumalikɛlaba tɛ lamɛnnikɛlaw de b'i la an jigi an ka lamɛnnikɛla cɛman musoman denmisɛnnin maabakɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo